bi sɔgɔma ani wolomasiri tabaw do fala ye a bɛ hakili jigin an ka ministre kɔrɔ diinɛ ni bato n'o ye le jeune Thierno Oumar Assi Diallo ye tɔw ko l'armée monte en puissance ale ko armée ka sana yɛlɛ in de fala ye k'o de ye se kɛnɛkanda ye kɛnɛ kan ko bɛɛ lajɛlen kan ka o de ye kuma in ye tiɲɛ ye t'a don foyi tɛ se ka bɔ a la bi diɲɛ seleke naani maaw fala ye nansara jamanaw u yɛrɛ ye kimɛli kɛ wolomasiri taba gunda jamana 8 min bɛ UEMOA kɔnɔ ko anw de bɛ bɛɛ ɲɛ fala ye min ye an fanfɛ bolo jamanaw kɔnɔna yan n'o o ye CEDEAO jamana kɔrɔw ye fala ye anw ye sabanan ye farafinna na an bɛ 17nan na anw m'o sɛbɛnw kɛ dɛ nka o bɛɛ n'a ta fala ni maa min t'i fɛ a t'i fɛ Salif Keita bɛ kuma dɔ fɔ mɔgɔ ɲuman fala ye a tɛ se ka kɛ mɔgɔ jugu ye wa mɔgɔ jugu tɛ se ka kɛ mɔgɔ ɲuman ye cogoya si la armée ka se mun bɛ ka sɔrɔ bi o bɛn tɛ maa caman ma dɛ a dun bɛ kɛnɛ kan de dogo foyi tɛ se ka kɛ a la nin waati laban in na i bɛ se k'a fɔ k'i ma armée ka kumaw ye nka i m'a mɛn o tɛ tiɲɛ ye cɛsiri ni baara min bɛ sen na bi a tɔnɔ de bɛ ka bɔ nin waati in na fala ye diɲɛ seleke naani jɛkulu wɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko basigibaliya min ɲɔ ɲɛlen don diɲɛ kɔnɔ nin san 3 laban in na ko segin kɛra ko cɛncɛn fu ka jamanaw la fala ye bingaliw tun bɛ kɛ fɔlɔ san 2025 maa 341 o de fatura bingali 16 la n'i y'o jateminɛ o jiginna kosɛbɛ sabula salona sininko ta o kun bɛ se maa 600 ni kɔ ma 100 sarada la n'o y'a sɔrɔ 47 kun do fala ye bi a jiginna ka kɛ 42 ye 5 de bɔra a la ala ni armée ka wulikajɔ ni cɛsiri ka ɲɛsin bamanca wale ni juguya wale kɛbaw ma nin bɛɛ kɔfɛ fala ye kɛnɛjalan yɛrɛ k'an ɲɛ bɛ mun na bi jɔnmuso n'a kɔladen kɔsa in na Mali ni Niger Mauritanie dancɛla fala ye wulikajɔ taara ke armée fɛ an ka sɔrɔdasi 2 olu sera ka u yɛrɛ sɔrɔ nka yan'o cɛ min ye Joyilakaw ka préfet fala ye ale fana tilala ka tila a minɛbaw la o bɛɛ kɔfɛ armée yɛrɛ wulikajɔ kɛ k'a daminɛ mars kalo tile 14 ka na bila tile 21 na an b'i den di tɛ an b'i den di ye Medine tɛ Medine ye Diboli tɛ Diboli ye sira fɛn fɛn bɛ yen fala ye bamanci ni juguya wale kɛbaw ka taa tugu u la fa bɛɛ lajɛlen fɛ kɔrɔnfɛla bɛ cogo min tilebinfɛla bɛ ten wulikajɔ ni cɛsiri suko ani dugusajɛ cɛ o bɛ n'a ta mun bɛ maaw da fala ye ngalo n'i m'a ɲɛ k'i b'a tigɛ a kɛ ngalo ye min ni tiɲɛ ka surun nin waati laban in na yebaa jugu lakalibaa jugu u bɛ ka mun fɔ ko anw bɛ ka bamanci wale ni juguya wale kɛbaw labila fala ye ko yaasa an ka se ka an ka tajiw don ka se ka basigi la na an ka jamana kɔnɔ ko 100 k'o bilara fala n'u tɛ fɛn mun ɲɛna u ka na an b'a ɲɛ f'u ɲɛna armée ma taa dugu la fɔlɔ k'a ma siganama minɛ ye fala ye i kɛra maraka ye o i kɛra fila ye o i kɛra bamanan ye o i kɛra dɔngɔnɔ ye o i kɛra maa sugu sugu ye ni armée sigar'i la a b'i minɛ fala ye wa don o don armée bɛ mɔgɔ bila fana na sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ karisa ta an b'i nɔ ye ko la o de ka ca fana n'olu ye 100 fɔ o ka dɔgɔ o maa bɛ bin maa kan e k'an ka sigi maa minnu ka lakana n'u ka lafiyali kama fala ye i bɛ se ka taa baga olu ma ten wa sɛgɛsɛgɛliw caman de bɛ sen na u ko k'u y'a mɛn maa minnu da an bɛ baara kɛ cogo min don an fana ye waati kɛ nanzaraw fɛ baara la o fala ye a kibaruyaw bɛ sɔrɔ cogo minnu na gɔngɔrɔ de bɛ tigɛ wɔrɔ cogo dɔ fala ye n'i ye korokaraw ye k'u bɛ ɲɔgɔn gin olu de bɛ ɲɔgɔn gin yɔrɔ dɔn u bɛ ka min fɔ nin ye a daluya t'u bolo sabula u yɛrɛ tiɲɛ fɔlɔ o ye kelen filanan u bɛ mun fɔ k'a fɔ k'an y'a mɛn maire dɔ da an y'a mɛn kabilatigi dɔ da o ye kumaw n'u ko sigicogo ye ɲɔgɔn fɛ olu fɛ yen nka anw bɛ min fɔ an ka jamanadenw ye fala ye armée ka wulikajɔ yɛrɛ tɔ bɛɛ lajɛlen bɔra dogo la pewu a bɛ se ka kɛ de maaw t'u k'u sago sɔrɔ o ye tiɲɛ ye diɲɛlatigɛ ko kɛra cogo o cogo fan dɔ fɛ degun bɛ kɛ yen hali bi numbozokaw u ye weleli kɛ k'a fɔ an ɲɛna ko degun b'u kan hali bi farabugukaw u ye weleli kɛ ko degun b'u kan hali bi maaw bɛ Kayi mara la fala ye u ye weleli kɛ maaw bɛ Ɲɔrɔ Masurudaw la u ye weleliw kɛ o
o tɛ bali jɛnatigɛ ko fosi la sabula ala yɛrɛ ye diɲɛ da k'a kɛ ten de a ka nɔgɔn dɔ ma bi a ka gɛlɛn dɔ ma sini nka ni fɛn tɛ ka kɛ fiyewu o de man ɲi o hukumu kɔnɔna na baro kɛlɛtigi ka bataki wɛrɛ y'an sɔrɔ tuguni fala ye k'a yira armée la a ka wulikajɔw sen fɛ ko min ye wulikajɔ belebeleba ye nin kalo in tile 22 kari tɛmɛnen u y'o fana kɛ se ani damayira kɔnɔna na yɔrɔ jumɛn don Tabakɔrɔ ni ale bɛ tilela commune cercle kɔnɔna na Sikasokaw fɛ yen min ye bamancuwale kɛbaw ye u m'a fɔ k'u bɛ se janda la wa fala ye armée yɛrɛ de ye janda u ɲɛ sen ka kibaruya jɔnjɔn sɔrɔ maa baden bamancuwale wale kɛbaw la k'olu bɔ baara la pewu ka tila k'u ka minɛnw cɛ ka na na u ye min ye Segu mara fana kɔnɔna na Jurakaw fɛ yen bamanci jɛkulu dɔw olu tun bɛ munumunu salo la moto la ka t'u dogo tunu kɔrɔ ani yiriju jukɔrɔla la armée wulikajɔ kɛ fana ni pankuru ye k'olu fana bɔ baara la pewu o wulikajɔ kelen o de bɛ sen na u ka minɛnw u dagayɔrɔw u dogoyɔrɔw kungokolo fantanbada yɔrɔ fɛn fɛn b'u bolo k'a bɛɛ lajɛlen gosi k'a kari ka taa bin pewu o baaraw de bɛ sen na armée bolo baro kɛlɛtigi ko k'a bɛ wolomasiri tabaw fo wulikajɔ ni cɛsiri ani baara kɛcogo ɲuman na kɛnɛ kan yaasa min ye an ka jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo di a ko bi u tɛna kɔbolo to yen u ti babolo to yen min ye kungokolo fantanbada tɛna to yen kungokolo dibima tɛna na to yen wulikajɔ ni cɛsiri ni ɲɛɲinini fa bɛɛ lajɛlen fɛ o bɛna na to sen na sɛbɛn in a y'a bila ka na marsikalo nka fala ye minnu bɛ ka kuma ninnu fɔ u ka ɲɛɲinini kɛ u ka gɛrɛ faamaw la a ka di min na n y'a ta karisa da a bɛ baara kɛ armée yɛrɛ kɔnɔna na walima n y'a ta karisa da nin dugutigi don a filɛ nin ye a bɛ nin dugu in na nka taji ta Mali kɔnɔ bi est ce que a sera maa ka fɛn fɔ maa ye malidenw na o la bi anw ka détourateur anw y'olu olu baaraw kɛ an ma maa wele o golomasiri tabaw de ye wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ cogoya sugu bɛɛ lajɛlen na ani chauffeur ka yɛrɛ di yaasa jamana bɛ se ka taji sɔrɔ cogo min ni maa min ko ko bɛnkan sɔrɔl'o la ko o jaw bɛ yen u k'a bɔ an k'a ye o b'a to an bɛ lafiya an bɛ se k'a dɔn ko bɛ sen na kumakan ɲɛ minnu bɛ yen k'a fɔ ko maaw tɛ ka bila o tɛ tiɲɛ ye sabula armée yɛrɛ bɛ baara la cogo min n'a sera dugu minnu na ni maaw ye siganamaw ye n'u ye jɔrɔnamaw ye u b'u bɛɛ lajɛlen kabaru ɲɔgɔn kan n'u tilar'u ka sɛgɛsɛgɛliw la u b'a bɛɛ lajɛlen bila fala ye Gawo mara kɔnɔna na min ye bamanjiwale kɛwa jɛkulu ye n'o olu ye FLA maaw ye olu de kɛlen ka drone kuntanni ninnu ta sa fala ye i ye jani mun yira sa dɛ o de bɛ nin no o de bɛ olu bolo ko f'u ka Gawo k'an bi ni nin kɔni ye Gawo k'an bi k'an sigi kun dɛ o Masawule yɛrɛ bɛ yen ka ban o Masawule bɛ k'a kɔnɔ ye fala ye maaw kan k'o tɔ faamu wulikajɔ ni cɛsiri sen fɛ armée ye nin minɛnni ninnu bɛɛ fala ye ka taa bɛɛ lajɛlen minɛ n'a tigi ko sɛw ala ma gɛlɛya ka t'u minɛ pewu o de filɛ nin ye tan o wulikajɔ n'o baara de bɛ sen na bi ne yɛrɛ bolo olu ka tajiko dɛsɛ kan ka u kunkan labɔ yen sa o degun bɛ ka kɛ bi ni kɛlɛ min bɛ ka kɛ Iran ni Israël ni États-Unis ninnu fɛ fala ye o degun n'o kɔlɔlɔw a fɔ o tɛ kuma fɔ yɔrɔ bɔ bi nka o t'u bɔ dɛ f'u ka nkalon dɔ de sɔrɔ min bɛ yangaw hawuja min bɛ maaw bɔ u dabolo kan ka se ka ne bɛ fɛn kelen pe dɔrɔn de fɔ fala ye armée ye maliyɛn bɛɛ de ta ye min bɛ bi o ta don min bɛ na sini o ta don min bɛ na sinikɛnɛ o ta don fɛn kelen min y'an bɛɛ jɛ bi Mali kɔnɔ n'an kan k'a minɛ ka ɲɛ ni maa ka ko t'a la maa tɛ se k'a falen o ye sɔrɔdasiw de ye an ka lakana tigilamaw fala ye gɔlɛ ma ci maa min ɲɛna o tɛ se ka gɔlɛ ci kan dɔn dɛ maa min ma taa kɛlɛda la o tɛ se ka kɛlɛcogo dɔn dɛ wulu min bɛ fɛlɛbɔ kɛ fala ye o de b'a dɔn zonzan bɛ sɔrɔ yɔrɔ min an ka armée cɛdon an b'u fo su tile waati bɛɛ nɛnɛ samiya an tɛ se ka ɲinɛ u foli la kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ kɛlɛkɛdagaw la fala ye olu ko don belebelew minnu bɛ baara la bi yaasa an bɛ se ka basigi ni lafiya sɔrɔ cogo min na o la ko minnu bɛ sen na an ka hakili to an yɛrɛ la kuma jatigintanw ka ca kuma tigintanw ka ca bɔlɔlɔ sanfɛla la ko caman bɛ yen bi maaw k'u hakili to a la ka ɲuman ni juguman woloma ka bɔ ɲɔgɔn na o la nin ye sɔrɔdasiw u ka cɛsiri n'u ka timinandiya n'u ka wulikajɔ i n'a fɔ cɔrɔnɔ Umaru Asi Jalo y'a fɔ cogo min armée ka se dalafɔli dɔrɔn tɛ ko a bɛ se dɛ nka a bɛ ka waleya bi kɛnɛ ka bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la halisa ala ka o t'an ɲɛ